Madame Konbasi. Basi foi te folo fongi lame. Emi. Madame ni semaine soro de ke. Ibna famba ke chuga mna korli. Ko semaine soro de wa. Awo. Ni soro do kun kono ode ni. Nuru. Bamana ubafo. Ko lalo ma bubara fleli etien. Me mitan somogo weli kana. Sani kana bina sura ya ta datu. Awo madame. I kuma min fɔ kuma kɔrɔ do wa tiɲɛ kɔrɔ do nka I y'a fɔ ka da kun jumɛn kan a bɛ kalo dama dɔ bɔ I tɛna foyi di ale ni kunkuru in tɛ o mɛ e ni Kalifa tɛ baara kɛ yɔrɔ kelen na Kalifa bɛ min bɛ a ka patron ma a bɛ ni ɲɔgɔn sigiyɔrɔma 13 bɔ madame kuma bɛ yen de ni kuma diyara n da n b'a fɔ ni Kalifa bɛ sanu bɔ ɲɔgɔn sen de kan k'a daminɛ sɔgɔma fo wula don o don nka danfara min bɛ ni Kalifa kɛ o ye masinko de ye o tuma na o ne ye masini min san ka d'i ma o tiɲɛna de ya walima baara de tɛ se ka k'a la tuguni ni fila si tɛ patron tubabu yɛrɛ ɲɔgɔnna ko a demogera wa ou bien k'a demogera de ka demode wa awɔ sabula sanu yɔrɔ janyana ma wa waatiw yɛlɛmana ji bi fan bɛɛ fɛ san fana bɛɛ kana waati bɛɛ nka mansin min bɛ Kalifa bolo ko Zepex 6000 o bɛ baara kɛ fan bɛɛ fɛ jɔn b'a yɛrɛ la yɛrɛ wa a bɛ kuru ta yɔrɔ min na a bɛ kuru ta fo dugukolo jukɔrɔ bɛna ye y'a tɛ wa Zepex 6000 ye mansin min a bɛ sanu buruburuninw ta teliya la ka tɛmɛ mansin bɛɛ lajɛlen kan a bɛ sanu kumabaninw ta ka tɛmɛ mansin caman kan a bɛ sanu belebelebaw fana ta teliya la ka tɛmɛ mansin caman kan Zepex 6000 n'i y'a san 3 garanti de bɛ a la I ye ok wari min bana de bɛ n bolo sini bɛɛ an bɛ taa mansin kura san Zepex 6000 ye mansin min n'a nɔ ka teli ka tɛmɛ mansin bɛɛ kan filɛ waati min na Zepex 6000 ye mansin min a bɛ baara kɛ san kɔrɔ ni san bɛ kana I bɛ baara kɛ n'a ye a tɛ foyi k'a la Zepex 6000 ye mansin min a bɛ baara kɛ ji kɔnɔ ni ji sigilen b'i ka baarakɛyɔrɔ la I b'a kunkolo dɔ ji kɔnɔ jusqu'à 1 mètre I bɛ baara kɛ n'a ye ji kɔnɔ ni sanu bɛ a bɛ kasa la ji tɛ foyi kɛ kunkolo la n'i y'a san 3 garanti de bɛ a la I ye moteur san 3 garanti bɛ moteur la kunkolo san 1 garanti bɛ kunkolo la batterie 2 kalo 6 garanti bɛ batterie 2 bɛɛ la écouteur kalo 6 garanti bɛ écouteur la chargeur kalo 6 garanti bɛ chargeur la donc n'i ye 6000 san ka taga n'a ye kungo kɔnɔ Mainlab kalikan de don a ko a b'a fɛ ka hadamadenw ka ɲɛnamaya falen k'i bɔ gɛlɛya kɔnɔna na ka na n'i ye nafolotigiya kɔnɔna na donc Zepex 6000 ka teli ka I kɛ sanutigi ye k'i kɛ waritigi ye ka tɛmɛ an filɛ waati min na ka tɛmɛ mansin bɛɛ lajɛlen kan donc aw jija a ka wuli Zepex 6000 nɔfɛ ka Zepex 6000 san ka taa n'a ye kungo kɔnɔ walima n'i tɛ se ka taa n'a ye kungo kɔnɔ I ka danayamɔgɔ dɔ ɲini I k'a di o ma a ka taa n'a ye kungo kɔnɔ n'a ye sanu fɛn fɛn sɔrɔ aw bɛ se ka tilan I n'a fɔ aw bɛn'a la cogoya min na aw b'a tilan ten donc e b'i ta sɔrɔ ale fana b'a ta sɔrɔ donc Ala ka sanu kilo caman b'a nɔgɔya sanu ɲininaw bɛɛ lajɛlen ye